Biye juin kalo tile 30 ye aw bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru m'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ministre a yirala ka fɔ ko dɔ farala olu kɔni ka mandat kan Mali kɔnɔna la ayiwa kibaru mun sera mo konya la olu yɛrɛ ka fɔ ko kunu Conseil national des Nations Unies n'o ye ONU ka ɲɔgɔnyeba min kɛ ni a ɲɔgɔnye na ni kuma kun kɛra ministre ka segin kan an ka jamana kɔnɔ ayiwa kunu o jaabi kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko ministre kɔni bɛna segin ka na an ka jamana kɔnɔ san kelen kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na ayiwa ministre ka ni segin na ko kalata kɛra conseil kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko maa 13 de kɔni y'a yira ka fɔ ko ministre kan ka segin ka na Mali la ani min yɛrɛ ye Russie ale ni Chine ko olu ma kuma a ko la sabula olu y'a yira ka fɔ ko olu tɛ fɛ ka u da don a la ko olu kɔni ma kuma a ko la ayiwa min yɛrɛ ye ministre kan ni segin ye a yirala ka fɔ ko u bɛna segin nka min ye Faransi kɔni ka dɛmɛ ye ko u tɛna kɛ ni o ye ko u tɛ baara kɛ ni Faransi ka dɛmɛ ye ko u bɛna baara kɛ ten tɔ hakilina jiginyala bi min ye juin kalo tile 30 ye ministre yɛrɛ ka mandat yɛrɛ kun kan ka ban an ka jamana kɔnɔ nka ko kunun ko dɔ farala kan ko u bɛna san kelen bɔɲɔgɔnkɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa an bɛ segin ka fɔ tuguni ko ministre kɔni ka segin na ko a yirala ka fɔ ko u ni Faransi tɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ farafin tuganage maa 23 min sara Maroc a yirala ka fɔ ko malien kɔni kun t'a la ayiwa kibaruya minnu sera ma kɔɲa la olu yɛrɛ ka fɔ Habib Sila ni ale yɛrɛ ye malien minnu sigilen bɛ kɔ kan olu kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kumara ka yira ka fɔ ko ni saya min kɔni kɛra Maroc ni Espagne kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni tuganage caman kɔni bɛ yen nɔ n'u fatura n'a yirala ka fɔ ko min ye farafin ye ko olu kɔni bɛ taa maa 23 kɔni bɔ ɲɔgɔnkɔ kɔni bɔ ayiwa a yirala ka fɔ ko o maa 23 la ko malien kɔni t'a la Habib Sila kɔni ka kuma kɔnɔna la sabula a y'a yira ka fɔ ko u ka dankan min kɔni tun bɛ Maroc jamana kan ko o y'a yira ka fɔ ko malien foyi kɔni tɛ nin na ko nka ko malien kelen kɔni bɛ yen nɔ k'o joginna k'o ye musolamɔgɔ ye wa ko o joginni yɛrɛ ma juguya kosɛbɛ ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ ko min ye juin kalo tile 25 kɔnɔna ye Maroc ale ni Espagne kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko tungarage caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɔnna n'u ni na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya farafin mun kun ye farafin ye ko o 23 de kɔni sara ayiwa a yirala ka fɔ ko ni tungarage yɛrɛ fanba tila bɛɛ bɛ bɔ Sudan jamana de kɔni kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Yirimajɔ n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye ko siramakan kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa 2 kɔni bɛ yen nɔ n'u olu kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko kunu min ye juin kalo tile 29 ye ko nɛgɛ kanɲɛ 10 kɔnɔna la wara ka sirafara la n'o bɛ Yirimajɔ kɔni kin na ko a yirala ka fɔ ko taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o ni mototigi dɔw kɔni sera ɲɔgɔn ma n'o kɛra kasara ye n'o hukumu kɔnɔna la maa 2 kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura o yɔrɔnin bɛɛ la nka maa 1 bɛ yen nɔ k'o joginna k'u taara n'o ye kɛnɛyaso la hôpital du Mali la ayiwa a yirala ka fɔ ko ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko de ye ka fɔ ko finitigiw de ye ni taama mobili in fiyɛ k'a k'i jɔ ko ni taama mobili in kɔni fiyɛlen ko a ma sɔn k'i jɔ ko ale kɔni ye mobili boli kosɛbɛ walasa ale bɛ se ka finitigi ninnu dan cogoya min na ko o de hukumu kɔnɔna la a nana don ni mototigi ninnu kɔni na ni maa 2 bɛ yen nɔ n'u olu kɔni fatura ayiwa ni wale in kɔni kelen min yɛrɛ ye ni kin kɔnɔmɔgɔw ye olu kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira ka yira ka fɔ ko ani y'a dɔgɔkun kelen ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra olu ka nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ko taama mobiliw bɛ ka maaw faga nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ayiwa o de hukumu na olu kɔni wulila ka pinaw kɔni jeni gitɔrɔn sanfɛla la ani ka siraw tigɛ nka ko o waleya ninnu kɔfɛ ko finitigiw kɔni nana ka olu maaw ninnu kɔni jɛnsɛ walasa u bɛ se ka sira bila maaw ye cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya laban m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Bamakɔ misiriba kɛrɛfɛ a yirala ka fɔ ko cɛ dɔ bɛ yen nɔ ale nana maa wɛrɛ kɔni sɔgɔ muru la ko ka sabu kɛ ko o n'ale muso kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa kunnafoni mun sera ma o koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko nin ye menuisier dɔ de ye ko ale yɛrɛ kɔni ye waleya dɔ ta ka ɲɛsin feerelikɛla dɔ ma suguba kɔnɔna la ayiwa ko nin kɛra Bamakɔ misiriba de kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnna a parking na ko tuma min na fitiri kɔni jiginna ko ni menuisier kɛ in kɔni ye mulu kɔni labɔ ko ka ni commerçant kɛ in kɔni sɔgɔ ko ka sabu kɛ ko o n'ale muso kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ale sigalen don la a mɛnna ayiwa ni muso tɔgɔla in yɛrɛ a yirala ka fɔ ko ale bɛ lemurubaw de feere ayiwa tuma min na ni waleya in kɔni kɛra maaw kɔni girinna ka na maa min ye sɔgɔli kɛ ka n'a minɛ u yɛrɛ cɛ ka taa n'a ye min ye finitigiw fan fɛ tuma min na u kɔni sera finitigiw fan fɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni tɛngun de a y'a yira ka fɔ ko ni waleya y'a to ko ale kɔni ye nin makofɔlen in sɔgɔ ko o ye k'a fɔ ko ale kɔni sigalen don na ko o n'ale muso bɛ ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ kuma ale muso fɛ telefɔni na wa ko caman bɛ yen nɔ u b'a ta ka ɲɛsin ale kɔni muso ma o de hukumu na ko ale kɔni keleyara ale ye nin waleya kɛ nka a y'a yira ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko ale yɛrɛ nimisara nin waleya in na
ko ale dusu de kɔni bɔlen don wa min yɛrɛ ye maa min ye na ale kɔni kun joginen don o y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ fɛ k'a da don ni kuma la sabula ale yɛrɛ ye denbayatigi ye nka ale kɔni bɛ se ka min fɔ o de ye k'a fɔ ko fɛn tɛ ni ale kɔni ni cɛ tɔgɔla in kɔni muso cɛ ayiwa ko turu selen muso in fana ma muso in y'a yira k'a fɔ fana ko foyi tɛ ale ni commerçant in kɔni cɛ ko nin ye cɛ ka keleya kan ye ayiwa an bɛ wagati min na ko bi maa min ye sɔgɔli kɛ ale kɔni bɛ finitigiw bolo jan'a ka kiri don kɔni cɛ wa min yɛrɛ ye maa min ye n'a sɔgɔra k'o bɛ kɛnɛyaso la ko nka ko a ma kɛ baasi y'a ma ko sabula sɔgɔli in kɔni tɛna kɔlɔlɔ kɔni bila a la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaruyaw ye k'a da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata